radio sababu kan bo awni sawma akulube aga radio so manila me waya la fm sababu nage kanya shiki sanganya sababu bongo tanango sira enfin o wati kele kan bo o flene draman jakte ka montu balak nasulu gulu jasala o wati kele fana o banga sawma dai na kuna funi o la se wati o kofo awi Emmanuel Macron ko abena malila tenendo akala yara kudugu laban kerami ko asimka la jakano kapma kadaka ko ako gelera ko sebe alere bulu franci ko nasra la bita ambe watimna comme ça fos barkan tombaktu aleya kakasawani ko so kuru kunungu mali surasu olu kɔni ye jɔyɔrɔ ta kunu o Tombouctou Ablaye Diop ale mini ministre n'a ka bana minɛn don Mali kɔnɔko ni jamana wɛrɛ kɔnɔko ɲɛnabɔli ma ale tun ye maa welele bi BBC kunnafoni so min n'an b'a fɔ ko BBC ale kun ye maa welele o kan bi a ko minnu bɛ ka wele don fili la ko fo Mali ka a ɲini ani minnu bɛna baara kɛ k'olu kɔni bɛ fili ba la wa ko Mali y'a dantogo la jamana de Burkina Faso an b'a ladɔnniya k'a fɔ gouvernement min n'a sigira kura ye a premier ministre n'o bɛ tali kɛ Lassana Zerbo la ko kunnafonidilaw jiginna kunungo ka ɲininkali kɛ maaw la ka sanga ni gouvernement kura kofɔlen ma n'a sɔrɔ a bɛ se walima ni a tɛ se ninnu de ye an ka sɔgɔmada in na dɔnkibaru bakurubaw ye a bɛna lase aw ma fana balimakɛ Karim Sidibe fɛ wala an bɛ dugawu dungala ka tile hɛrɛ di aw ni ne ma Dramane Jakite na a filɛ ni Nasulu Ngolo Jasa la ko k'a lase baden bɛɛ ma k'u na sini ale bɔra Nasulu Ngolo Jasa la k'a bɛna Zegwa a ka kati nina kun b'a kun a nana Zegwa a seginna ka taa Nasulu a taara bolo don a kun a ma kati nina in a m'a ye nina tora Zegwa yan sa de wa nina nin binna ale de kɔ wa a ti k'ala ye k'a dɔn k'a b'a ɲini ala ka jɔn ɲuman bɛɛ lajɛlen fɛ ni maa min kɛra nin ye fɛn ye e k'i jija k'a lase ale Dramane Jakite ma walima a bɛ se ka tilen n'a ye radio Wurayɛlɛ FM sababu o kɔnɔna na yan walima ko ɲuman ɲininen don a fɛ nin tika in na Emmanuel Macron a ma ɲa min kɔ a kɛra o ye bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ Emmanuel Macron san'a ka wuli ka taa jamana dɔw kan o bɛ fɔ kalo kunda kalo yirika walima a b'o jamana ɲɛmaa wele ka taa sɔrɔ Faransi a y'o ɲɔgɔnna de kɛ bandaw a y'a k'o la ka tila ka kɛ Ibrahim Boubacar Keïta la a y'a ɲini cogo bɛɛ lajɛlen na walasa colonel Assimi Goïta bɛ se ka taa cogo min na Faransi Assimi ma sɔn a ye sigi fɛn fɛn ɲini Assimi fɛ Assimi ma ɲɛ waati kɛra yɛrɛ Assimi tun t'a ka telefɔni ta fɔra fɔ cogo min na ale yɛrɛ kɔni a nana kalaya kabiri a bɛ bagabaga la ka d'a kan a y'a ja k'a fɔ furancɛ fanga min bɛ yen bi ko o tɛ furancɛ fanga o tɛ fanga lakika ye wa ko n'o don ko a bɛna Faransi sɔrɔsiw bɔ Mali kɔnɔna na yan o kuma min n'a y'o fɔ lala a hakili la k'a fɔ Assimi Goïta tun bɛna bɔ a hakili kan o kɛra sababu yɛrɛ ye ko ni n'o kun dogonnen don walima lamɛnni fɛn fɛn tun bɛ Faransi la o tiɲɛyɔrɔ de kɛra o kuma ni kelen pewu ye o fɔra ale nana sɔrɔ cɛ minnu bɛ yen n'o bɛ tali kɛ colonel Assimi Goïta ale ni docteur Choguel Kokala Maïga ko n'o fana o y'o minɛ ni nɛgɛ ye n'o don n'anw ma ɲa taali kɔ an fana tɛna to nin cogo in na Mali y'a dantɔgɔla jamana ye o taara ka taa Russie jamana kan Russie sɔrɔsiw bɛ Mali la bi a ka ca o min kɛra an b'a ladɔnniya k'a fɔ Emmanuel Macron ma sigi a kan k'a fɔ o ɲɔgɔnna bɛ se ka kɛ ale la farafin jamana ɲɛmaa fɛ a ma sigi o kan kelen kana kɛ ale yɛrɛ bɛ o tigi wele o tɛ ale ka telefɔni ta fo n'ale ye maa ci o ma kana kɛ siga kelen don a la k'a fɔ Emmanuel Macron ani Faransi o ye bɛnbɛn fɛn fɛn n'a bɛn n'o tun bɛ tali kɛ fanga dafiri la se mana se ka ɲɛ a ma ɲa min kɔ tile fila in na k'a ye wele se colonel Assimi Goïta ma k'a ka d'ale ye ka na kumaɲɔgɔnya kɛ ni Assimi Goïta ye sɔn kɛra a ma fɔlɔ ka d'a kan jaabi minnu bɛ yen
abe ina fo ma chama kuma na Colonel Assimi Goïta fe kerefe jamana wala ka laje tugo bela gelena aka Emmanuel Macron na ko ka be na kwa ka psimla mala dona ka fo jamana nyama do be munu to foli mai nga ko ne delu su bela gelenke ka damna sibil do wula feda fo kana se kare do wula feda ma ko ba kuma nyo yala telephone kan wala sa Assimi be ka son tugo mina o nika a reswa kuna foni mi no krepe kuna foni ne ubora Colonel Assimi Goïta yere yorola ale bilama inte foyi de ke ni mauba ale bulu nu be talike de ma jegulu were wala ni uluma kilna jonjon de ale mako ale kun sika kilna kelinta o bela gelen nana yi kafo bebe na ka Assimi na bon tuge na ko akanyi kason soni askera diplomatique de la ina fo jamana nyama o ya kuma fo ni nyonte bien sebatri jamana sebatri chamanda donala on a toye mebi Emmanuel Macron koni la benembe tenendun kana malila o kunungo sufe kuna fo chamandira ka la dire chamand kera ka video conference ula ani groupe ka wala saka kina mandi akoka hakina mimborala bibi na tamara dona ka foko Emmanuel Macron ga nali yala wati sirawa Emmanuel Macron ko nbe fe kana tugo bela jelena nga an yere fe ambi yali mali la benembe bika Emmanuel Macron kumbenwa ini gali be otomin kan bita meller na comme ça kadala muna bibina o femino e Colonel Assimi Goïta se ka songe oti bashi nga yali bamako ka ube son bita Emmanuel Macron akabo senu panguluji keneka kata se po palela ko mabwala ko akamana gambe bela o satke la chama ya jasura la gero senfe ni Emmanuel Macron ga fasama ko jugute o tutna to foro doni wala sa ko ka basi doni gelaba mi frère français ani mali nyonche o ka noga doni Emmanuel Macron ka sokana anana ila kafo nali Emmanuel Macron kon bilama kadaka deme munu selime mali ma kosa ina ere na kara sibilu ka duguje karila wodeme no bora shin jamana ka kara marama fen ko dan fanaye franci ma boni si kalama biwi tanta ayala fana ka fo ana kun jonjon fla de be nalin na shena na kun folo ko abefe kana ame Assimi Goïta da yali Wagner Cookman ye tiye de wa wal ma tiente o kapara beka kala film na kanga ke yali wati meme na di transition ma ko uyana kumbai o ngani aja temne kuna fonu munun dira akonna na no krefe kuna fonu ya aja ka fo Emmanuel Macron bilama hali kala film ganga ke France jamana ka no o kanga ke kalo nani bonyongo konnana o kala film fo kana se bima Emmanuel Macron maseka fo mashi ko ale candidat kama solo min fe Emmanuel Macron ga candidature ko be mali ko de bulu ni mali ko manya Emmanuel Macron ayre ko fe ala kani sindu kala filla kada kan ko o ka lajire chaman kara deputy blon konna na odongo woli ya fa ko a mauta do franska ta do kumina be ki jago ya kana mali ken tuwe nata ko mali dew de time mali kuma o min foranya waso kele kon se ko tiena ko sebe wala la Emmanuel Macron ga nali tenendo akuma kon se ko kacha blageli fe la fala hali fizi mali we hakkilan chama faka wala jere kera sura video conference la wala sa bek yaklan daka Emmanuel Macron ga nali ti bashi diplomatiquement misala nyama were nyonte bashi tala na so abebo directement kabo français kana dugi palais la ko kon bele kapsa nga bibi nata ka fa Emmanuel Macron bedigi senum pangulu di keneka ka fo de ko abedo mobili kono ka bo senu ka sefo palais la na makuna ja mi mandi mawyo ko be ke Emmanuel Macron na ko ben tuwi nata o na adna na ira fana o la dire sempe soa ka fo anga di bana nyama Colonel Assimi Goïta yala kuma wati donwa kadaka kuma mai na kuma na don akana na do flibere la ni ko maldew mabiku kana bo yalo fana kana na question yi ko mbela gele jatim le na soa amala dina ka fo ambe watim na comme ça anana jira hali munu ni wulu kun keleme ka ke mali jugu bawi kadaka mali de do bebi o
colonel Asim Guita anaka maut France pangai koni ne sécurité wala wala koni be fetugo bela jelena kani pangai no ye transition ye ka atien nga nana ye ka fo ko be bulu min kam adugone te makila ka fo France ba ka intérêt de no fe wa o intérêt hal ni nege min ni na bolu ni kadaka France ka intérêt bilibili ya foro fotugo mina sigi be France bulu be we Mali kana tian bulu ni Mali tiena bulu ko be gele ko sebe Emmanuel Macron kan nali ko a gele ple ni rona ko folina note korole akmen ke jimana nyama wala misalla na makutun sera be mbokar ke ta makumbo wele nanso Francia oni kalama be ta France labaina bandawi batalima nana to bela gelenke nika o wele kata France kabulo tara France yelema nana do ko la bibi na kun colonel Asim Goita ka fodi ko o abebe kata Emmanuel Macron ko name ko abe gela ko sebe ni tamay na Emmanuel Macron ko abena Bamako ka kla kata gawo kata sam laban nyina dew kata ko ni Francis Rasu uluye able job ale mawbo pilla kunungo kukura BBC ale ngali ke able job la kada kan yali gelam ple France ani mal nyonse mune nana nay able job ko kale ke jamana ta toma ko nga be jamana do kono ko malika ko be tawulu de ka dabadama akomunu mo wolu ko na klina na ko lu filla mena o bana ko mali ya dantola jamana de ni mali be demengini jamana o jamana fe o bengini bashi fu tala wa munu bo ogunkan ka fo ko ga wajiba malika ko malika demengini ni fa kana demengini ni fa ko bana bibina abla job ka kuma la ko de mba jekulu chama ba de nana bi malila wa ko lu hakna ti dowre ka bo kay fu ka ta se kidal ka bege mali tay turum na ko o fere do buldan odun o ye wati fo o ko la o tat kala mala do na ka fo abla job aye kuma chama fo ni keninka aya ja ka fo o ame watim na comme ça ko ma cité mali yen tugi na kibe kala fliko kuma fo ala wala ko o kuna fon dira tumamina ni BBC na le ngali ke abla job la kunu malakala pon ko abina kura ya milliard sabade bina douala wala sa amena kada kani joran mal ni pon ko folen balaji ko folen amena a pon ko folen ka mena ko ko so bina frewele tire wala sa ka milliard sababo bonongo ko douala makto ni ngofe ashia na le kilal marpati woluka tombay Mohamed Ag Babaye ko ale na akerefe mado dempidin no santan ani kononto bonongo santan ani woro bonongo ko woli bonano nina ma wara mo ke Francis Rasu ko ye avion kise diguka o kara olu satay Burkina Faso Burkina be wini gara kunu kuna fondela ofe gouvernement kura misigilen fleni yali hakina meme maula chama ja ka foko maw kana kuma presse kuma fe kadaga ko gouvernement pempen sigira maw ya fo ni kayin alawan kana minu ko bela gele yayi ministre bora ministre bisaba ani worola kana ministre muwa ani worola we sera de ministre tan ani konontoma mi ye kuraya ko la o ministre tan o ma so ka ministre muwa no na do ministre de la sécurité ani ministre de la défense wole de ta kunte do re ko olu tara kurai hakilna digina mamna ni manga na chaya ko we ministre plan olu pale Senegal ka fe ko bulu kara bisaba ani duru wala ko ka sanga femima wol nana ka foko loyo ka dédouanement ko o mi bina ko ka do para al bele ka dobo awarla ko non te ko parni mu ka awar tiara wa Senegal gere bulu kala bilama ko bisaba ani duru Mauritanie ka fe Mohamed Ould Abdelaziz Bultan ga gwajam na nyama aye tira kam la katafo Mohamed Ould Agazanima ko aka fele bege kale bon tuwina maw ya fale ka foko demokrasi may ko o de plane ni ay jona nyama kro pempem bi fasa fanga ma dorete e bana fanga bla kadimi ma ko o ma folo de bena ke e jugu foloye o de gera be ale Mohamed Ould Abdelaziz kambita kada ka be kasola etole kasobona kani lettre sebe kata di wana nyamama kwa kala je kale bon gele abayin konnana limana amen nyom blaya nebe awfo ka walmando
ka fawi ni ala ma ko wɛrɛ kɛ aw ni ne an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ni ala sɔnna ma nin kunnafoni kelen kɛnɛ kan bisu in na san'o cɛ o ye k'an bɛɛ de aw k'an bɛn waati la to bɛ n ka sala mamadu